Kenya Basro, at a good Lindon, or the Alakra kissing in Alabama. Don't go through the proposition sense and Kela, ni Kakana, Ketan, Kaka, Ketan, Kaka, Keta, ni she said Alakra, who Belagre Aladetai. None. إن أتبع إلا ما يوحى إلي إن هنا بمعنى ما قال على كرام محمد تتقو فيكو جناتيلا إلا ما يوحى إلي الله تعالى بفم من وحي كناما كيديا من دراما قرآن من دراما على حديث من دال على كراما أبتقونا على كوحي ديكو na koin to bela jele ala kira yoroka jawna ala mana min voy wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha ala tugunen do wahyu de ko ati tawara fon mi ote to ata ko do abe mun fo ata don min voraye de abu fo qul hal yastawi al-a'ma wal ألكرا أفوي هل يستوي الأعمى يلا ما من بالني على يدزكم فيه كبوكنا يلما ما من بالني على ينفيه كبوكنا يلما ما من بالني على يتلو غري كبوكنا ما منيما نو يكافري نو يمشركي نو يمنافقي yala oni mamin be kana kuma me mamin be kana ko ye mamin be kana ko famuya ka tuwa ko unyininga ko eske nuriye fenkele unye siento ni nyema ko fengele undowa esma kafiri de nyembanye kafiri de fientoi mu'minin de noro tiye mu'minin de hagli tiye kadaka asera kana kundo nye kono ya mami ya lana asera ko fana don de mana dan de yo no ye ala don ye otuma mu'minin de nyetigiye mu'minin de tlotigiye mu'minin de dusugun keneman tigiye mu'minin de noro tigiye ala ko kan yin galike kafiri ni mu'minin ko kelon do wa au ka jitila kelon de roba garo de أفلا تتفكرون كيلا أو توسجي كوساشي كوميري دوا أو كوهاتي لبارا لا دوا نيسري كي هاتي لبارا أنيكا إبس يسرا يو كيلا أو تودي كوا وأنذر به أذكر محمد إيك لسرانين كنين قرآنين إيك بغاليك نين قرآنين ala ma berete ma baga taye ma bete ma lasran taye duzukun girenom be ala john de katan ke lasran nin qur'an naye ala bino mo dantige mamunum be baga nin qur'an kanye mamunum be lasran nin qur'an kanye o de mo ye mun dambe alala usiranen don fana ubna kafo kata ala ma ubna bu kaburu kono domina ku jo ala nyefe ala ku sege u ka bara keta mabana miseman bela kamnu bali ku yara fokase unitige segoni mamunu sirambo sege linye mamunu dambo ala benyogo nyala mamunu dambara kuba kafo kata ala ma de kwana kira kolu de ben nafa soro Qur'an na kola wa ulul lasranaye akalan uka uwajunaye Qur'an digina olu de yekoyi olu de ben nafa soro onga mamin dande ala kola
dan da semina jango o kuma kan o ye fen yo be fiye tige e bolowa donc lu côté na ليس لهم من دونه ولي ubikafoketa alama domina terite yenino uyiruba do ko teritu bolo min bise ku kalangala uni alaka nyangata che wala shafi' uyiruba do domindo tewere fanate min seke sarunando ninke ala yoro odo nameke ni ala jeye ibeto alaka yamorukande kono mamunu bisran odo ngele no ko gele nyede olu lasrani qur'ana ye ikolu baga baga ni qur'ana ye uya do teriti fenye ye uya do sarunando ni baga fanate fenye ala yoro iretna seke sarunando ke ni Allah ta'ala majje ima obi o tsaka ka fiyewu wala yasfa'una indahu illa bi idnihi sai sega sarunando ke ala yoro fonna ye ala yere dia donc terite yenino sete e yere ye sarunando baga ti bolo o ko gelem di présenter domina mamunu bi stran o nyede o le ben na fa soro qur'ana ko la wajuna ye waju kunye muyenin qur'ana ye u baga baga kunye muyenin qur'ana ye la'allahum yattaqun lala niyu wajuna ye ubestra alanye niyu wajuna ye ubestra alanye ubado ka foduna baimbe ubu yere kolosi ko munumbo ko gelaya ubulo ubu yere kolosi ola o kanyina maya kono mogo wajude fadakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin wajul kambe mu'minin nafa kira wajuli kede ulasran mu'minun baga baga ni qur'ananye ala kuma kande na wala magan kafiri kuntiyo magan jeturaban nunu kafiru la u ye proposition do ke alakira ye sen do la alakira pour que on ga lemania ima pour que on ga da ila mamma jigile munun bi sen goro Ammar ibn Yasir Bilal ibn Rabah uluna nyogono munun bi sen goro mala fule nunu magan kono an jetura baw an ko batigiw an kabila batigiw an nafolo batigiw an minnu ta yanga ko ye vraiment an n'olu kɛ sigi kɛnɛ kelen ka e kɛrɛfɛ ko ye silamaya ko ye an ti se a la an tɛna kɛ o tuma an bɛ fɛn dɔ ɲini i fɛ o ye mun ye u gɛn ka bɔ i ka sigiyɔrɔ la anw ye supérieurs de ye o tuma n'an b'an sigi kɔrɔ k'i lamɛn ma Bilali sɛrɛw Ammar ibn Yasir sɛrɛw fiko le mabɔ i la an n'olu bɛ se ka sigi e kɛrɛfɛ ɲɔgɔn fɛ cogo di alakira o tɛ se ka kɛ famadidu Quraish mabaw an ni ma lafulon ka sigi kira an tɛ sɔn o ma i fɛ an k'i lamɛn wa Muhammadu ninnu gɛn ka bɔ yen pewu ala ye mun fɔ kira ye nin proposition nin kunkan. Muhammadu bɛ tiɲɛ dɔn maa minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ Allahu Ta'ala bato sɔgɔma fɛ n'u bɛ Allahu Ta'ala bato wulada fɛ maa minnu bɛ n'u ɲɛsinnen don Ala kelen ma u ti foyi kan k'a ɲini fɔ Ala yɛrɛ ɲɛda Ala ka diɲɛ u b'o de dɔrɔn ɲini Ala ɲɛda u b'o de dɔrɔn ɲini ko n'olu gɛn dɛ u tɛ nin ye proposition fu de ye n'a y'o diya u k'i sigi k'a lamɛn n'a y'o diya u k'u sigi minnu lemaniyani man ye ninnu de ye Ala ka maabaw ye ninnu de ye alijinɛ kiliyanw ye k'u gɛn dɛ wala tasrudil ladina kana mɔgɔw gɛn fiyewu maa minnu b'a la u bɛ Ala bato yad'una rabbahum bima'na ya'budun u bɛ Allahu Ta'ala kelen pewu bato sɔgɔma fɛ o ye guduw ye ani wulada fɛ o ye asiya maa minnu bɛ Ala bato sɔgɔma ni wula u ɲɛsinnen don Ala ma
يريدون وجهه وبألا نيدا كليني وباتاك فويكما فو الله تعالى كسرا نيني أولو كنو جند أجنين تبدئي أديا كافر كنتين ننون كانين لامي أولياتو كرا دلك أجالك جليات سين دولا أي بنا مني عبد الله بن مكتومنا عبس وتولى أن جاءه الأعمى وسورة الله تعالى يجيغا كان كاجالاتي كو عبد الله بن مكتوم قلنا ناما كران لا دنيا فينا على لا دنيا فينا ويقرأوا كيف ليدو مغان كافر كنتيغو وليلا كرا يرفني كنتيغي بانو يقولوا على يابك هربا إسلام ياما ندا الله تعالى يكرا جلاتي أولا عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى آيات جلكيني ni aya nu jigilen ko tafsiru dingo ko ni Abdullah ibn Maktum tun kumbora aba fo ko tare kenni ni ala yin jalaka ka kola bismillah itare maka briefing sense abi sigaka donc ma bade mu'mini halno kanisete oye halna asro dabali tobulo ay ala doni duzukumiye oba yira ta fo Allah Ta'ala sebena ma doye wotma kunu genda kana magangaw ka proposition kana la na vieu na udi o kala na udi o kungodo ma be jire do nyoro be ala bulu al kiyama dodo trobo frode ni uka se li kibaro ya al kiyama apoiti sima ala kiram ka feseli ka segeli alkiyama ala bulu afoiti so uluma beni kungo kullu mri'in bima kasaba rahim ma kelen bejele no madaledo ikabara kungoro alkiyama dodo ka segeli ti kungoye afantisima ifana ka segeli tu kungoye afantisima ay nyon soro ala ko la uti gara fere kunu gen wallahi ni nunu gen ko mabuila ko parce nunu ye magan kuntigi bawye nolu islamaya la mauna islamaya na korota bita ni nunu gen ibeke tonyoli kala doye tonyoli kala dum takiti alqiyama kana kam muhammadu kunu gana utoy وكذلك فتنا بعضهم ببعض على قال نجوين للا قال الله تعالى آدم دون لجر بنيونيه نانفلو باتيغو لجر بليدو ني فانداونيه فانداون فنا لجر بليدو ني نانفلو باتيغو سيتو لجر بليدو ني سينداونيه سينداون فنا لجر بليدو ني سيتيغو على يا كتلي kadaga muna setugu la jarabi chogo yomu ba ko ala ya umblani degre na nanfulo ni togo ni bonyana aw hagli maseke femu famia no ye muhammadu ko nye nunu ma la fule munu surafana tu ko le se ko famia ene ala te ni tiye ye muhammadu ko nye ko slama ya ye tiye aw siferiero pourquoi aw ta famia muna nunu se ka fama la fule nunu marubun yasiru bilal ibn rabah olu bo fe famia kanta me famia togodi ulla jarabi togodi flani ulla jarabi ni ala mo ulla jarabi ni wana ni togodi ndela atakbirun kala je yala ambe sabaliwa wa nabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un ala wudifo bien sen la jarabi de do hereba la jarabi do atigi bolo toroba la jarabi do atigi bolo fandaya gelen la jarabi do atigi bolo sendiya la jarabi do atigi bolo ala bi teste ki laje yala ibira ale ala do ikalla ala yani kono wa umi etana ale ala don osma kale ala yan la jarabi ni nyaay ko de ni Allah
magan kafiri ban nunun kafo ahaula'i manna Allahu alaihim min bainina ala de nyena nunuma ke dina duma aw ni nyogonje ala de islamaya din nunuma aw ni nyogonje obsega ke chogo jumena aw munu yemma bawye aw ma fem min famu nunu akli dogmani tigin sen down ulu sera ko famya obaira kalodi du ni nyuman ndo aw tumba famya ala ko fanno mali munu naw kembe ke baskili taka ala ka samantiya baskili ke sembatiya ni to batiya ye ko ka unyininga au ka feeling kono yala ala de ta tano baga donwa ala de ta barika da baga donwa ala de ta ka ma donwa au bede be boloshi ala ka mola ala dinima ala kana dinima ala de ta do gateme au ka nunu le kakani ai bawa garo de ni na هذا وأصلي وأسلم على نبينا محمد عليه من ربه أفضل الصلاة وأزكى التسليم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أقم ولا نور الحمد لله رب العالمين وصلوات ربي وسلامه على نبينا محمد عليه وعلى آله أفضل الصلاة وأزكى التسليم أما بعد فيقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وإذا فتعلقوا وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا قال كرم محمد ما من دالد الله تعالى كبقولا ما من لمن أنا ألما أنا كبقوما olu de ye dugukolo ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen la hɛrɛma ye muminin de ye dugukolo bɛɛ lajɛlen ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen la hɛrɛma ye o la alakira o ye ala ka maabaw de ye n'u nana i ma faqul i k'a f'u ye muminu mana s'i ma limaniyajɔw mana s'i ma Allahu ta'ala ka kabako lajɔ bagaw o mana se i ma diɲɛ ma hɛrɛmaw mana se i ma ala tɛmɛnamaw
فقل إكافوه سلام عليكم كشب أوما أو لمن يمن دانيه أفو على كشب أوما أو كجيانا تجلا كشب أوما أو كالقيامة تجلا كاداكا على يودان فمن كما أو سراكو لباركو براتيكي ufo ika dɔ k'a fɔ kisi bɛ u ma diɲɛ ani lahara n'u seri ma bɛɛ mumunu mana s'i ma i k'u fo nin fo cogo in na i kɛ kisi da yir'u la k'u kisira diɲɛ ani lahara ka da kan u y'u dabaga dɔn n'o ye Allahu Ta'ala ye u ye baara kɛ alakira fana Muhammadu ka baara kɛ ko ɲɔgɔnna na o tuma o ye maa kisilenw ye foli d'u ma i k'u fo i kɛ kisi in jira u la n'u nan'i ma kɔrɔbɔrɔ de ye nin ye. كتب ربكم على نفسه الرحمة إذا كما دو فنفو يكون نصدياني أوي موي إيكا فوي كتب ربكم على نفسه الرحمة يقول نصدياك فوي ko awma Allahu Ta'ala min naw darala naw liman yalidu ama kataba ay sebeninke ala nafsihi ayrekan kaka ayre mawajibiye arrahma kafa be hine aka jona abe hine aka danzona aw dunde ye groupe folo ye min be do alaka hine kono kadaka aw ye mu'minu ye o fu ye ku ni sodiane oye Allahu Ta'ala hina jagoya ayere kan ma tege san jagoya ala kan san wajibiya ne ta ala kan ma yare san do ta ko wajibiya ayere ka kale alabo ka jonye o doya ka hina yi mu'minu lan ni sodiani uye ko ala yi hina wajibiya ayere kan uye ulan ni sodiani oye أنه من عمل o hinen bi woloni fen chamanye o fen doye muye annahu kika don ka fo ko bi chogomina ni mamin tigiye bara juguke iga lemaniya in kono iye fili bara doke min mandi alaye iya ke ka da fandom baliyakan lemaniya bilanga idona bara jugu sirafe iprokotora afu ye ko no ye ma min soro ula atila mogo labana ki miri fili kofe ke tubi ke segi ke ta alama ka yafa nyini ala fe ala ndambila ngan dona femina ni ninten dona koye ala yafa ma ntubira nsegira ima wa aslaha artigi labana ke bara nyuman ke ka tugun bara jugu inna aponga jonye kuni mami yera ni position na ika nyarama ya kono afu ye kale Allahu Ta'ala ghafur jurumu yafa masado ika o kejugu kele Shaitana ibla omina wo fandom balya min paseri ka kokono kwale Allahu Ta'ala ba ya feye kadaka ale togo dode ko jurumu yafa masa ale Allahu Ta'ala be hine ila fana kadaka ale Allahu Ta'ala togo de ko hine masa esga bado ati dan o jurumu yafali doro matende abillaban ko jurumu yafa ko jugu ka yelema ka ke alijina kono donan doye tuguni ka ke bara nyuman doye ala yo fo robbe ako illa man taba wa amana wa amila amalan salihan ako to le kofe fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat koni ma min tubira ke bara nyuman ke ye jugumange yi koflama ala ya fama tiena ndona e Allahu Ta'ala ka hake kono kono tubi nyana kale alaba yafa
Tetlaka yelemaka ken nyumando ye ki do na ye aljina kono tuguni aba mazado mi ga hina ka boy ko mi ala ti dan ya fa dron makoy wa konga jonye kwale ala ka hina do de ni man taba Allahu alayhi ye fanga muruti ke chogo ye flafra ala kan chogo ijenya na chogo isila bina chogo ni sigi ki miri yani ni ke taga sigi ken gono na boli nofe ni sigi ki miri ke tubi ke sigi alama ke tubi shartu dafa ala ko ka lebe ka jurumu yafa ni tubi nyana bitla ke jurumu yelama ka dlan ka transfere ka ke konyuma ye ki do na ye aljina kono ale Allah taala ka hina yiri wa kuju to fonga jonye kwale ala hina wajibi ya yere kan wallahi ni ma min jenin to ye tasmala ala fe alqiyama siena otige ka kanu ko ala ya fawke nyuman kele yere bi sebe folom baraji tan ala te ka sebe keme wolonfla ba wolonfla mile wolonfla dantala juguman bi sebe kele o kele nim fana ni tubira ka sagi kata Allah taala ma ala betla ko ya fa iye ngaona tabe ekundoni chama mbaka se alama o kelengere wala foki se jahannama kono doma chena ni ala mami nyangata ka tasmalo ka kani oye o wala e boda chama bla adama de metlo ka gele duzukun ka gele nakadlo na jiela ka damatime o de ato anga sarafu do ko wailun ko bonede alqiyamah do majmaye ko ma minga keleng o chayara na ka tantanye ko bona botigi alqiyamah do o kuma koro yidi baraji bi sebe ala te tantan keme wolonfla baraji kere ba wolonfla danta la ere ala be baraji kere sebe minna na juguman bi sebe kilin femin bi sebe tantan o yala duguma dai ni kilin min chaya to ye ni tantanye kene kan alqiyamah yana ba kuro kilin min kali chayara e bolo semi resultat ni sebe tantande eli ko kilen tan la ilaha illallah fa ko kilen tan subhanallah tan drama kilen saraga tan me be ko jugu mi ga ala bo sebe kilen way di makono yere yana ka sebe igalisi kono de makono ti la jeni tubira a sebe ne yere ko ni re revise ka sege ala ba touché a touché le yere ko Allah taala ba yele mata ken nyumanye ta ke aljina kono donai ndani shime soro eta hakili kono ko ni tarata ga sege kan gono na mamina e kelen chamantigi e ga kelen ga ta tantan da Allah taala ro alqiyama yana o tigi mangani hinaye ala munu bla yorom na o de kakani oye koro de ni وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين وكذلك أفاوين انقرفوا من شو من النويا فامو نويا ولا مende kwale ala be mo wala tande kale alaba ka kitu wala tande ale alaba ka kabako jeya tande mungama pour que tieni kelaw kasra ke jeya ka don tieni israel ma nyimon ko blaw ka tasra jele fe pale alaka kiti jeya be kunyeni qur'ana di kunde ni tidon ti kunde ni ne nyimon na kunyeni hadisa na chaya be kunyeni qur'ana aya bawara ko abbe kunde ni muna ke tieni kelaw ka tasra jeya nyeni kelaw ku yere kolosi ala ko wala imbe kunde ni wali tastabina sabilul mujrimin tieni kelaw ka tasra ke jeya ka do jurumando ka do mamanga ga tema trafe kwale alaka kuma imbela jire kunde ni nyona tabeni mbebi fo adama de ta fungoro ta ke beni ni jiye na nyina bodo dobna min to ko yawmul qiyamah fara ya rabu kana ko jon zenga selman inde njo ka jan chugomina selman inde njo ka gelen chugomina selman inde nyanga da ka bo chugomina atogo mimbala ala blo qur'ana kono dantala al-haqa al-qari'a al-qiyamah as-sakha at-tamma ala ito façon bedala kadaka sengelen de do sengelen to chaman de al-qiyamah
ni mɔgɔ min tubira ka segin ala ma yanni ka taa se gɛlɛman don in ma k'ale Alahu taala bɛ yafa i ma ko kɔrɔfɔ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kun de ye nin ye anw ka intérêt anw bɛ kisi ale ala ka ɲaga ma cogo min na kɔrɔfɔ de ye nin ye. قل إني نريد أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل ala kira a fɔ i mantonw ye a fɔ kafiri ninnu ye minnu ban bɛ ala ta ma a f'u ye aw bɛ fɛn minnu kan k'u bato k'a sɔrɔ a ma kɛ ni ala ye o mana kɛ dugukolo fɛn fɛn ye a b'aw majigin fɛn wɛrɛ mun ye mun tɛ ala ye a b'aw dajɔ fɛn wɛrɛ mun na min tɛ ala ye a f'u ye ko ala ye kuranna jigi i kan k'i ladi a kɔnɔ k'i kana tugu u ka sira la abada kɛ fɛn wɛrɛ ye mago ɲɛlan ye diɲɛ kɔnɔ min tɛ ala ye ko ala ye kuranna jigi ale kan k'ale ladi f'ale kana tugu o kɔ ni maa min dun bɛ hɛrɛ fana fɛ i kɛ tugu ala kira kɔ kisi ni nɛɛmɛ bɛ a ma i kɛ nin baara ninnu dabila ko kira ko k'ale ladila ka bɔ filankafo ni filankafo sira taamabaw kɔbilali ko k'a fɔ an ye ko ala y'ale ladi ka bɔ o ma kol a f'u ye inni nuhitu ne ala kira ladila ala ye ladili kan gɛlɛn se n ma mun ko la aw bi fɛn wɛrɛ minnu bato aw bi fɛn wɛrɛ minnu wele aw b'aw jigi da fɛn wɛrɛ minnu kan min tɛ ala ye ko ala y'ale ala kira ladi a k'aw ta o ɲɔgɔnna kɛ k'ale tɛ ɲɛsin Alahu taala kelen pewu ma ale Alahu taala kelen pewu de ye nafa kɛbaga ye ale Alahu taala kelen pewu de ye tɔɔrɔ kɛbaga ye diɲɛ n'a kɔnɔma jinɛ n'a adamaden fɔlɔma n'a laban u bɛɛ tɔɔrɔw de ye ala ko n ma ko n ka n kɔlɔsi aw kɔbilali la filankafoya la a y'a kɔrɔ de ye nin. قل لا أتبع أهواءكم قل على كرا أفوي لا أتبع أهواءكم أو كان ندو أو فلانكفو ندو أو من جنين دو على كوما والله انت تغاوكو كو نيمويا باوبولو انت تغاوكو كو جنين باوبولو انت تغاوكو كو جنين سندو سمنين بي أولا انت تغاو أو ندو نوفي أولا متى مفو على القيامة دودو nituguna nunun kɔ ni dungo kan nta mun fɔ ala ye a fɔ ko ne tɛ tugu o kɔ dɛ kul a f'u ye la attabi'u n tɛ tugu abada ahwa'akum aw ni dungo nɔfɛ i mana kɛ cogo o cogo ala ta ni ala kira ta hɛrɛ de bɛ olu kɔbilali la o tuma kana tugu maa si ni dungo kɔ ni ala ta nana ye maa diya o a mɛ maa diya o tugu ala ta kɔ kisi de bɛ y'o la diɲɛ ani lahara a ye maa diya o a ma maa diya o ala ta de ye tiɲɛ ye wa o de fana bɛ laban ko ka tugu o de kɔ kana tugu adamadenw ni dungo kɔ dɛ walayi maa o maa tuguna adamadenw ni dungo kɔ ni siraw kana kɛ tan ni siraw kana fɔ tan u bɛna nin kɛ tan ni ye nin kɛ tan est-ce que nin bɛ diya u ye e tɛ tila wa maa bɛɛ lafiyalen don diɲɛ kɔnɔ fɔ maa fila jitɔ ani natatigi olu kɔni olu bɛ ɲɛnamaya kɛ siran de kɔnɔ degun de kɔnɔ jitɔ tɛ se ka diinɛ baara jitɔ tɛ se ka diinɛ yɛrɛ to yen hali a sagonan ko jitɔ ni natati ayi hali i yɛrɛ convainculen don ni diɲɛ hakilila min ye i tɛ se ka baara ni nin jogo fila in dɔ la kelen yer'i la o kila ne tɛ tubabu ni dungo kɔ dɛ ko ala ye n ladi ka bɔ o ma. قد ضللت إذن wallahi ko ni nye ala tabla ke kira tabla ke tugu aw ni dungoko faddalaltu idan tiena osmana fe kwale ala kira filila kataye ko kira tuguna mo ni dungoko ke ala to o wallahi ko nale ala kira yo ke kale filila bina fidiya min dirama ka mago maye ala ko kore ko fili jobirla ale ala kira kuna ka ala tatu to tugu ala ma do ni dungoko kale to bala adamadenw diya ɲɛnta
o kobla baga o tika makana ndo ye abada tika ala ta de yini ka kira ta de yini ulle ta yi dakika yi ulle se ka fen tiye ulle se ka fen fana nafanya iye adama den bela jele detele do ala ka masaya koro huwa samad dansan bebi kunshi masa ke mina ni matin ya ko we ala de ko dansan sita du ko la ko nyete ki ko ma mauti nena niye mo nyenga yanu ketene wa ko jete ga ta karta ko na chamandale do duguju korobi te fama baw ibe je kiriteri don ko adama denga bonya kadri do abela jele sanfe dan abeje sura da le mo kinimbolo kan la maga tuye ubeta ala kala tiga kono bana ko sura indal hayy allah taala ni mata nyamai alladhi la yamutu min tisra ko manine tubuna au ta ko ta te ni lada su so mo قل إني على بينة من ربي وكذبتم به قل على قراءة فوي إني كن محمد على بينة نبى دليل جيليكا نبى دين جيليكا نبى كفران فاسياليكا نكرا كتاسرا ديبيتالا نغتالا نمرتالا أجلدو أفوي nga bora ala de yoro ka dia ne Muhammadu ga cheyate ne ye chiye kan ga cheyate abora ala de yoro ka hinanna ton kolo kan blala nga ona tabe aw yon galon tigiya ko slama ya inte chiye ye dalu jele ndunde ba lela kira kobla de dalu jele mauma sera alama alqiyaman dodo sira were fe min ta kira se noye kiti ki alqiyaman dodo abada ayo te no man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd ala kira ni fuye ne ga sira jeri do ngawo na tabbe aw filama aw banama aw murusirama ma illa ta'diluna aw ba proposition nole mununke ko ne Muhammadu kana ni kabako doyede ne Muhammadu ka keta ne Muhammadu ka keta ne ya foyo ko ne Muhammadu ya ala de ma indi ma tastajiluna bi aw kurisile ne femuna madala baw kali ko ala ni islama ya dinna ye tiye ko ala nyangata jiganga ka bo sanfa ago kundango kuma mun na bo nyashi ne ma kwale ta ala ye koyi ma indi ma tastajiluna bi koyi ala de tayi aw be kurisile femuna abaw yere danga min kala ni Muhammadu dinna ye tiye ala ki keta aw bo proposition munu kera be ala de bolo ale Muhammadu ye jonde atike senge ala no ordu damasena na indi ma tasajiduna bi abe perese fen min koro o tene bolo ko adaw mawu fere tene bolo ka kem maye toro tene bolo ka kem maye law kun ala yere ko amate kunna ya soro law kuntu a'lamu al-ghaiba lastaktartu min al-khair wa ma massani yasu afu ko Muhammadu ke ene ka tidiya ni kan nabi nyumanya konni itumbe ko dogolen don ko fonti ti se iyere ma fona kera here ko toro tunte se ima meni ya Muhammadu jayan goyayan ko bi kala o ba hera jonde do se tai ko be Allah Taala de bulu na indi ma ta tajiruna de abe prezera mina awbu kundango munna ni alkema e tia fo ala ya ka buru fiya sisan anga e ni tia do abu kundango minna de awo da kirese o famina tane bolo koy abe ala de bolo ni ala ka jonde mbe ala ma kono ni ala yimi fo ni ala yimi ke kiri tale Muhammadu taye koy kiri bela jelenya ala de taye fem min kadaye ko ladaga bo ladaga fem min kadaye ko haramya bo haramya fem min kadaye ko latige ko jigi abo jigi hinala umye nyanga tala ko da ala de bolo ala de taye ka koy afodo ke ci dende na yaqussul haqqa Allah Taala da kiyar da manda de lakali sai zambe Qur'ana kono sai zambe hadisi kalaman kono abe kiyar jeli de amin media iya min bara imam min bara kwa kana kinyina ko kambi bo alaka kan kono ni te kiyar de yaqussul haqqa ale Allah Taala da kiyar de lakali
ngalontale Allahu ta'ala kalla kalikono kiri tigala bela jelila herma de alaye maoma be ka be franvasi ke mafla ni nyogonche ka bonyongona ke kiri tigaw ni nyogonche o bela jelila samanti ale Allahu ta'ala de ye kadaka toyotale Allahu ta'ala ka kono ana laqu هذا وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته حقا بالسنين والأنبان المتفق الحمد لله رب العالمين وصلوات ربي وسلامه على نبينا محمد عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه أفضل الصلاة وأزكى التسليم أما بعد فيقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم قل أذكر أعطؤنينا لو كان عندي ما تستعجلون به لو أن عندي ما تستعجلون به أفونينا كوب فريسلا فمون نانيه نايا سرو ولن لي كوسب علي على كرايه ولن لي نايا سرو بالي على كرابولو كوكا فو أونينا كوكو تنتي سنين بلا جلما sisan tun b'a sɔrɔ a ye kiri tigɛ a n'a juguw ni ɲɔgɔn cɛ ko nka ko tɛ alakira bolo ko bɛ Allahu Ta'ala de bolo ale bɛ sigi kɛ ala ka yamarukan de kɔnɔ kɔrɔbɔkɔrɔ de ye nin ye. wa aw ye tɔɲɔli dungew de ye aw ka baara dafalen don tɔɲɔli hukumu kɔnɔ. wa ale Allahu Ta'ala dun tɛ tɔɲɔli kɛla kana ka da kan tɔɲɔ ka bɔ ale ala ye o de y'a to a y'a haramuya a yɛrɛ kan wa u ka nin dama tɛmɛ a ɲɔgɔn tɔɲɔli tɛ yen ka da kan tɔɲɔli bɛɛ lajɛlen la belebele ye kafiriya ye aw dun kɛlen don o kafiriya ni waleya sira ta o tuma ale Allahu Ta'ala tɛ tɔɲɔli kɛla kana abada ale Allahu Ta'ala tɛ tɔɲɔli kɛla fɛ abada aw dun de ye tɔɲɔli kɛlaw ye. ale Allahu Ta'ala t'u kana cogo min na wa ale ala de b'a dɔn maa min ye tɔɲɔli kɛla ye tɔɲɔli bɛ maa min ka kuma kɔnɔ
tɔɲɔli bɛ maa min ka wale kɔnɔ tɔɲɔli bɛ maa min ka dusukunnasi kɔnɔ k'a dogolen tɛ ala la dɛ ale ala bɛ tɔɲɔlikɛla dɔn ka ban wa ale ala tɛ tɔɲɔlikɛla kana wa ale ala tɛ tɔɲɔlikɛla kanu fana wa a b'u dɔn fana dɛ o tɛ dogo ale alahu taala la. وعنده مفاتيح الغيب أقويكا دو دوغولي بلا جلين كلي فنو فنبنا دوغولي دو بنادا مدينة kwa bela jelen kile a bela jelen dafonina a bela jelen dayelela ko bale Allahu Ta'ala kelen pew bolo ma shita ko dogolen don fona kera ale Allahu Ta'ala kelen pewye qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghaiba illa Allah ma shita sanfara wolon zan du ko wolon la kono min be ko dogole don ale Allahu Ta'ala kelen pewte ci den ta don de bi nyuman ta do jina ta do bunada maden ta do meleke ta do ale Allahu Ta'ala de alimul ghaibi qudugule dalajile don ma ale ala kelenye wani yo qudugule doni nyayini fenwere fe min ta ale ala kelenye ibora islamaya kono ibora lemania kono ikafiriyala niye ala tayi metawere be ambulu mini ala tate kelenye san konye bela jide dombagaw be anfe le keme sabat le biworo ninko adia na goya mo be anfe munun ko kuyo don o saraka fana almanin bi fo o bi blam mo fana kan mazata ala yere ka sound de be kla ala ka sound ala mi sound da nga bebi boshi alala anga jamana in kono kadi ma dawma nyinaye Musa ka sanye nyinaye Isa ka sanye nyinaye Ibrahim ka sanye nyinaye nintaye ala ka be minsa mbadeu ala ka be mi ala miya da be boshiro la ka di danfoma ko fana no saraka bo ala dun ko ne ko dogole rete sinin kodon anvle ni eri mina mimbe eri mbeni kofe eto kodon kle keme sabani bi woro ninko ekese ko kono kodon o dia no dia balia sanna balia here ni here jigin balia toro chaya na chaya balia min bela jele dombagaw be anfe munun ko ka foku benin do wa uba saraka bo wa uba sujudu fana wa uyiro ko ku islamaw ye uyiro fana ko la ilaha illallah me ala ko min te tiye min ti ke o ko ala o kelembe ambe ko dogolen do am taga sankun go fo wa dun jele fulani yede wa indahu mafatihul ghaib ko dogole be jele kle adayela adonia abale Allah Ta'ala kelem pe ubulo la ya'lamuha illa hu ma shita do danfa shite yenno min be ko dogole do fona kera ale Allah Ta'ala kelem pe wiye akira olmi nabi nyimo ala kira Muhammadu kisi ani neme be ama sinin ko atunta do kelain be diana kelain ta diana ala kira tunta do kisi ani neme bama na ala kira tunta ko dogole no mbadeo udu kele kiena sabo bulu togo mena saba je tura ma bi wolon vla kungolo tora yo mina fo setana ka yere ke ko ala kira yere ka sara nin ko dugu ba imbele jele kera kira la sini ye kele yi koro kira ma do ko nin bina bo ko kono me san keme saba san kle keme saba ani tle bi woro ni ko o domo be an so yambado yala on de va famu ou bien ko wi chogo jme teri ala ka interi wa indahu mafatihul ghaib minata be sama ya wulu yarala minata be la ilaha illallah fo bawdum ebeke la ilaha illallah fo ngai be ka tiena tien fe ye alaka spécialité ta alaka krengren ko e o biri fini biri e yere kan ala kono ko mata do fale Allah Ta'ala kede krobo de ni na
aya jaledo kiti jaledo maoma ye kira bla wali ye nabi nyuman bla wali ye meleke bla wali ye danfen façon bla Allah ta'ala place la kado ko dogolen don dalu yaw jora ika Qur'ana ayaw faro sigira mo ko o kafiri ara profot were to la kadaka muna ala ko minte iko ko be iyo la kabati na dalu yira de la ki bolo daka ala de kota e tore ga filmantia de kono ayi ni ne ta yeta inde ta famuta kono sigira mo bora dina kono parce ala ko ati ma were bolo e pa be kira bolo do ye ala to ye ala ngalon tibiya na abna faranfasiya dɔɔnin don ko dogolon dɔɔniya kan a ko wa ya'lamu ma fil barri hakada wal bahr a ko fɛn o fɛn n'a bɛ gelen kan kulu minnu bɛ yen nɔ cɛncɛn minnu bɛ yen nɔ yiri minnu bɛ yen nɔ adamaden minnu bɛ yen nɔ jinɛ minnu bɛ yen nɔ dugukolo fɛn fɛn n'a bɛ geren kan k'ale Allahu Ta'ala ba bɛɛ lajɛlen dɔn a dɔ dogolen t'ale Ala la. Fɛn o fɛn fana bɛ ba kɔnɔ danfɛn na fɛn o fɛn bɛ ba kɔnɔ dibi la fɛn o fɛn bɛ ba kɔnɔ jɛgɛ la fɛn o fɛn bɛ ba kɔnɔ kɔgɔjiw kɔlɔnjiw kɔjiw fɛn o fɛn bɛ ba kɔnɔna na ji kɔnɔna na k'ale Allahu Ta'ala ɲɛ b'a kelen kelen bɛɛ lajɛlen na mɛnɛmɛnɛ fitinin su dibifin na o kɛ taama fara kan o nɔ ji ju kɔrɔ k'ale Allahu Ta'ala ɲɛ b'a bɛɛ lajɛlen na a tilefɛma n'a sufɛma bɛɛ lajɛlen ye kelen ye ale Allahu Ta'ala subhanahu wa ta'ala dɔnni dafalen tigi de ye Ala ye. Dugukolo kan yiri fura n'a caya ni yiri fura ninnu n'u caya a bɛ kungo kɔnɔ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ dugu kɔnɔ yɔrɔ o yɔrɔ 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 tɔgɔ ye k'a fɔ Ala ka dugukolo dannen yiri fɛn fɛn b'a la furabuluden kelen kelen fɛn fɛn b'a yiri la kelen kelen bɛɛ lajɛlen damana kiti a n'a damana kungo bɛɛ lajɛlen dɔnnen don Ala fɛ k'a sɛbɛn lawhul mahfuz kɔnɔ a si ye hakɛ joli ye n'a bina a bɛ bin a kɛrɛ jumɛn kan yala fiɲɛ bɛna ta ka taa yɔrɔ jumɛn yala bagan jumɛn bɛna dun yala bagan jumɛn bɛna dɔmi dugukolo la a sen na yala n'a fara la k'a mugu a mugu ni zarraw o kisɛ kelen kelen na o bɛɛ lajɛlen bɛ taa da yɔrɔ min alqiyama don b'a sɔrɔ yiri fura kelen kelen bɛɛ bɛ lahalaya min na k'ale Allahu Ta'ala de b'a dɔn subhanahu wa ta'ala dɔnni dafalen tigi de a ye Ala ye. Ale Allahu Ta'ala ka dɔnniya yiriwalen don hali bi a bɛna taamasiyɛn wɛrɛ fɔ min tɛ yiri fura ye a ko wala habbatin ko fɛn kisɛ si tɛ yen nɔ bin kisɛ bila o kɔnɔ ɲɔ kisɛ bila o kɔnɔ i bɛ fɛn o fɛn dɔn ko kisɛ b'a la dugukolo in kɔ la ko ale Allahu Ta'ala ɲɛ b'a bɛɛ lajɛlen na o kisɛ kelen o kelen fi zulumatil ard dugukolo dibifin na ɲɔ kisɛ kelen ka ɲɔkisɛ kelen dan bɛ kungo dalankolon kɔnɔ a binna kɔnɔw bolo su dibifin na k'ale Ala ɲɛ b'a dalen na ale Ala b'a dayɔrɔ dɔn a laban ye min ye k'ale Allahu Ta'ala b'a dɔn a bɛɛ sɛbɛnnen don lawhul mahfuz kɔnɔ ale Allahu Ta'ala bolo. fɛn kɛnɛ si tɛ dugukolo kɔ la wala yabisin fɛn jalan fana si tɛ dugukolo kɔ la fɛn ye kɛnɛ ye ou bien fɛn ye jalan ye f'a ka sɔrɔ ale Allahu Ta'ala b'a bɛɛ lajɛlen dɔn awa dɔnni t'a dannen dɔrɔn kɔ dɛ ayi
yani san fara ka da yani dugukolo ka da ni san wa bi duuru ye ala tilala nin fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen kungo sɛbɛnni la lawhul mahfuz kɔnɔ min bɛ yen nɔ dɛ a bɛ laban o de ma ala ɲɛ b'a bɛɛ lajɛlen na a tɛ sunɔgɔ a tɛ jungɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen langi n'a caya bunadamaden n'a caya kɔnɔw n'u caya waraw n'u caya ala ye danfɛn o danfɛn dan a bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen k'a bɛɛ kɛ kuma ala fɛ ni damana langi ye an kana kuma bamanankan na kan bamananw dɔrɔn an marakaw kana kuma marakakan na ten dɔrɔn dɛ ayi an kelen kelen bɛɛ lajɛlen n'an damana langi kɛ k'a ye an ka kuma alahu taala fɛ kɛnɛ kelen ka diɲɛ danfɛn bɛɛ ala tulo bɛ kelen kelen bɛɛ lajɛlen t'a la dɔ ta si ɲagami ale alahu taala ma subhanahu wa ta'ala al-alimul khabir wallahi n'an ye ala dɔn a dɔnniya danna an tɛ alahu taala ko ta abada ala ka dɔnni ka bon sarawa kɔrɔ de ye ne ko nin bɛɛ lajɛlen illa fi kitabin mubin f'a k'a sɔrɔ a bɛɛ jeli kungo bɛ lawhul mahfuz kɔnɔ kitabun ye lawhul mahfuz kɔnɔ mubin min bangilen don maa si tɛ min kɔnɔko dɔ fɔ ni ala ɲɛna min ma k'a kɔnɔko dɔ ta k'a jira o tigi la cidenw na wali nabi ɲumanw na wali mɛlɛkɛw la k'a bɛɛ kungo b'ale alahu ta'ala bolo ma farradna fil kitabi min shay ale alahu ta'ala ma faradi kitabu in na foyi la fɛn bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ na وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار وهو الذي أقال الله تعالى ديم مسايه يتوفاكم بالليل قال الله تعالى دب أولا سنغشو فلالا ale Allah ta'ala de bɛ mɔgɔw la sunɔgɔ munna ka d'a ka sunɔgɔ tɔgɔ dɔ fana ye wafatu ye saya fitinin de ye sunɔgɔ ye o tuma yatawaffakum ale Allah ta'ala b'aw la sunɔgɔ sufɛla la k'aw ni minɛ aw t'aw yɛrɛ kalama o ye saya fitinin de ye min tɔgɔ ye ko sunɔgɔ k'ale Allah ta'ala de b'o kɛ. ويعلم ما جرحتم أي عملتم أي بارا من فنكت لفة شوف لا يسنغي شوف لا يسنغي لفة لا يباركت ماي على بقول لا سنغي شوفه tilefɛla la majorité bɛ baara kɛ o min na aw bɛ baara min fana kan k'a kɛ k'ale Alahu Taala ɲɛ b'a bɛɛ lajɛlen na o kɔrɔ ye mun ye aw sunɔgɔbagatɔ aw b'aw ɲini aw bɛ sunɔgɔ la aw lahalaya bɛɛ lajɛlen ale Alahu Taala bɛ a dɔn seconde kelen tɛ yen nɔ ko jingɔn bɛ bi Ala kan seconde min kɔnɔ o tɛ yen. القرآن آية وبينيون تفسيره ماذا تعالى كوني آية كنايا هو الذي يتوفاكم بالليل هكذا قال الله تعالى دبم مغولة سنغو شوفة جاء سنغو تغضي وفاتي عربكانا جاء قرآن بينيون تفسيره نما منكو لتا Kwallahu ta'ala ya fa nabilai Isa ka kibaru yala inni mutawaffika wa rafi'uka ilay ko ayanin gan nabilai Isa ka saya daluye o ba yira ka fo Qur'ana to kunan duniya desera o kuma in fo bagauka muna kadaga akoya yatawaffakum bil layl o tɛ saya tɔgɔ mɛn di sunɔgɔ ma wa donc a ko i min kɛ yan fɛ Isa fana na inni mutawaffika a kɔrɔ de inni munimuka ne bɛna la sunɔgɔ ne bɛna Isa la sunɔgɔ k'i kɔrɔ ta fana ka taa n ma diɲɛ laban na fana na bɛ kɛ ni i ye
Qur'anaye asabatira hadithi kenaman fana kono ala kira ka sunna do ni wulila ka bo sunnola ikadan ka foko alhamdulillahi alladhi ahyana mumoko fe ba'dama amatana wa ilayhi an-nushur koni kununa ko ma kika foko tanobe alaye Allahu ta'ala minye an fagali jman kodo iftara su fe ni blali la wila ki activité kewa saya sunogo de kodo alladhi amatana ay alladhi anamana fil layl mi Allah sunogo donc sunogo togo doye wafatu yarabukana ni alako isa ma inni mutawaffika akoro de ye inni munimuka neila sunogo bagaye kadaka Qur'ana aya do o de be nyogon tafsiri hadithi fana de be Qur'ana aya tafsiri donc ni wafatu ni saya yerete sunogo de kodo kadaka muna la sunogo fana ye saya façon doye donc sunogo de koye ni aya ina nebila isa ka aya do fana no de inni mutawaffika akoro de neila sunogo bagaye salafu do fana ko halniya tafsiri saya lakika kan akoro de inni mutawaffika neyi faga bagaye effectivement nebila isa na jigina kaka isa ya foke Allahu ta'ala de bina faga o wakati afana bina don kaburu kono ko me alakira manto mi to gomena afana bi ko afana bi kasange seli bi ke akan fana otman ni tafsiri fla de be aya ina doni dungo ne nyogonje mutawaffika nila suno bagaye isa umi mutawaffika parce que ismu fa'il do واسم الفاعل يدل على المستقبل اقرا سنتا نيلا فاتو بغايه على من يسال فاتو مجمع لا جينا نا يسمعنا منا اكاسي تو دافا الله تعالى كاكا كلفا من لا كوكا كاتانكي كسلي اكا على كامبو واتيما كله اكا تفسير ني لاتنولي ايلتو ولا اكا تفسير ني واتين ناتاي ني فغا بغايه ni ala ko ni faga bagaye o ko wati natala ni kallajeri dafa maoma bana ala ya ambela jile faga bagaye ma nyina ma flan folo beni sa sira mi ma jone wi faga hatta idha ja'at rusuluna tawaffat jone mo faga bagaye Allah ta'ala ta donc mutawaffika min fara isala salafu sahaba tabi'una ulu komo mamunya tenda ala kira tenda yorola dusukuna barala bara fanana walela ani kumala olu ye tafsir flam min fo isa kani aya nga ode ne donc mutawaffiga ni lasno bagaye ou bien mutawaffiga ni fatu bagaye wati natala parce que ismu fa'ilu larabu kan yere konnana ako sen nata bara min blolembe sen natala abi fode mako ismul fa'il manafe ni aya ni ninde do wal ninde do mais ka fa ko nabi la isa tara we ala sosoliye we ala kira sosoliye kiti ani nema bama nabi la isa balole do Allah ta'ala bulo sanfe abuna jigi shami yoro mina ala ya fo kira ya fo hadisi keneman kono abe jigi position min fanana ala kira yo befo abe ben seli min fanama ala kira yo fo abe jigi ka soro almami mi peremba bina salni mo no bi bla ko fa ko isa keteme isa bo jabi ko sali jora ede keteme nabila isa bina le fagali mi ke nabila isa bina kurwa tieli mi ke nabila isa bina kiti ke ni ala kira ga dina ye mi ke fokata se alkiyama